tabati da kɔnɔna na a yɔrɔ dɔ b'a kɔnɔ ko min masadi fi jidiha hablun min masadi masadu ye fu de fi jidiha umu jamila parce que ale de kun ye abi lahabi muso de donc a y'a sɔrɔ lamanko tɛ tɔrɔsiko tɛ ale de kun bɛ ŋɛniw da ka taa bila alakira ɲɛ sallallahu alaihi wasallam pour que a sen ka dɛrɛ a ka tɔɔrɔ a ka diku o kumana ala ko lahara do mi janime tamoru fu dugale mo do akala o de fiji di hablun min masadi o kumana o tamoru fu de bi do akana no e janime fu ye ka glo no e janime kono janime tasma bi mene aduguma ala kan kiyama bon o fiji di hablun min masadi no e janime fu ye adama de mana siri chuko e ka fiji di a sɛbɛ siɲɛ 100 dɔrɔn ni y'a sɛbɛ siɲɛ 100 dɔrɔn o sazi an ye kalaburuburu kelen mun fɔ ni jiwoyo bi taga k'o to hakɛ kelen t'a la e k'o kalaburuburu ɲini dɔrɔn i ka kɛ ji la ka fiji di ha ni yɔrɔ in sɛbɛnni nasi k'a la siɲɛ 100 dɔrɔn ka tobi ka di mɔgɔ min garijɛgɛ sirilen don ka tobi ka di muso min ko a fɔra ko muso min ti furu sadiri muso min sirilen don i mana sirijuru la i ka sirijuru tɛ umu jamila ta bɔ ni janeme tamoru fu bɛ o kana o sa a tobi k'i ko n'a ye n'i kɛra diɲɛ muso fɛn o fɛn k'i galalen don ou bien i kɛra cɛ o cɛ k'i garijɛgɛ sirilen don n'i kora ka ban o y'o siri tigɛlen ye mais Usa Konate mɔgɔw b'a dɔn cogo jumɛn na k'a fɔ ko e sirilen don mɔgɔ bi a dɔn ko i sirilen don i yɛrɛ ka tagacogow ɲagamini na ni bi moto ka k'a boli e min b'a bolila n'a chèquement banna i b'a dɔn k'a banna o a kan ka falen cogo min na i b'a falen ten bon adamaden bi ten dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu ka sugow yɛrɛ ka teli u b'a ye u yɛrɛ sirilen don sugo la dɔw yɛrɛ b'a ye n'u bolo donna fɛn o fɛn na ɲɛti sɔrɔ a la i bolo mana don fɛn o fɛn na siri damatɛmɛ bɛ hali adamaden bali sugo la n'i y'a ye kira ye a fɔ an ɲɛna utlubul hawaija bil kitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud aye aka mako ɲini dogo la i ka dɔn nɛmɛtigi fɛn o fɛn bɛ yen a bɛ hasidiyalen don bon donc maa min n jɔra i hasidiya kɔrɔ n'o y'i sɔrɔ o b'i fa o n'o ma se ka i ni sɔrɔ k'i ni bɔ yen o bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ k'o don i n'i ka hɛrɛ cɛ o b'o kɛ bon o tuma na i ka kow ɲagami cogo i b'a dɔn k'a fɔ n sirila ou bien kow cɛncɛn cogo i b'a dɔn k'a fɔ i sirila fiji de y'a sɛbɛn ni sɛbɛn cogo la usazi wallahi n'a y'a sɔrɔ i bɔlen don i ka dingɛ kɔnɔ ala b'i fɛn dama dɔ jira i la sugo de la nin ye kabakoba de n'i ma tɔrɔsi mɛnɛni ye i bi tile ye ou bien i bi ampulu dɔ bɔlen ye en tout cas i kɔni bi ala bi fɛn dɔ jira i dalen la de ko min b'a jira i la k'i tilara pewu o ye tabatiya da ye o kɔfɛ hasan al-basri ko وقال حسن البصري كتاب دو بكتب فتح المردية أبو دي كونو كو حسن البصري كو من جرح فقرأ سورة المسد في تراب يبرح كوني مغمين جوغينا أنكم منين أنتا دو يريكا فو ألاكا ما باوك مانا ننكا adama de mana jogi cogo hana ya sɔrɔ joli wurumnana ma de do ka be shuru ka bu farikolo la e ka tabatiya da kala alate akala a aya dala n'o ye siɲɛ 5 aya 5 de do n'o mija akala siɲɛ 29 o ye a kelimatu da ye o say joli hana ya sɔrɔ a shuru to do o joli bi jɔ wa o joli to kɔni bi kɛ jeli kɛnɛ bonya ye sa mais k'a fɔ tɔɔrɔ b'a la a dimi halakira ka ban bon n'a y'a sɔrɔ fana i jogina joli bɔtɔ do i la buguri fitinin ta a caya fara dɔgɔya kan a ta dɔrɔn i ka tabatiya da kala la i ka mugu kɛ o joli da la wallahi usaga an filɛ ka minnu fɔ nin ye n kalila ala la ala min ye nin kalo bonya ni kira muhamadu bangeni ye sallallahu alaihi wasallam usaga mana kɛ diɲɛ joli o joli ye o joli bi jɔ
nin caman kun b'an bolo sɛnɛkɛyɔrɔw la se bɛ tigɛ dɔrɔn i bɛ boli ka taa cɛkɔrɔba fɛ a bɛ buguri ta a bɛ tabatiya da kala sen bi jɔ o de kosɔn fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kuranna kɔnɔ n'an y'a ɲɛɲini an tilara